ani baba ni wadi mola ke ya dugole nama bala blani mola ke ya dugole wadunu ani baba ani wajadana mola ke ya dugole dumana la mola que ajuguli nyama ko baba ajuguna nyama mola que ajuguli ya ta ni dora wale kuma mani kuma bari ya yɛrɛ mandi maagu mani mangu dudu bɛrɛ ni mandi ni ka daga kabulu lo don o don e bɛ n'i sigi su ko i bɛ ala deli yanni ka dugu jɛgɛ mago bɛɛ di la ka i bi bila ɲɛnama dɔ i kɔ bi mago tɛ ja ɲɛnama kalo kari tɛ fara i so yanni dugu kɛ ta ɲɛmɛ sira ma jɔ ko barika da ne sigilen ka bi ne ko denkɛ kelen ka musa denkɛ cɛ tan ni a mana ka wolomuso nalo ka minɛ mɔgɔ kelen ka musa dunuya bɛɛ di barika sababu dɔ kɛ bɛɛ dugukolo dɔ kɛ den ta kɔrɔ bɛ ma to kɔrɔ la bolo e ka jiri ko ke mo ni bi ko mo ko hi yero do ko ma ta ni ka ta ni du da ala kira kanu kama mo bi wona ba de ke mo ma di e mo mi jiri wele ka me i ji ba do me e ji ba en baba so ba fu ma dinge yo no ko ta ni su diri ite doara na mo ba mo ko do ya do maneni no mo la ba yo ko ba ji maneni dinge da ga yo baba ji ba ma da bi maneni du manyi mo te dia be e je ko ya be ala ne ba do mi na ni amani do ye ga da mo di yi su ro di ni mo ju ba mo ga mo Guarda. Bayade ne mo de fie e manake atishi e ki do jati ke dala so yi kanu ba dala hife kuma fa e duruki mun bi kana duruki kanda ka jige fo o si ji ko ka duruki kanda pere wallahi kanu ta dusukuna mo ni sumana kuma na
ku pas no suru ba fubai ana haji Gambade bayade niyo ni kenga kanunde yake ikenga wuli katolu sense kabodala kasea kubita sa alisilamea bamba alisilamea bamba Morbo ni sumana. Hey, ima ini muturu do itile la be munu ni jido na la be jo. Oron kamele munu ma jo su ni tile oron kamele mu fresh. Hey, chama me la turu dadi. Atoma, aniki da ye me soro la turu la umanchare. Nunu ne bi soma yake chiaka propaganda tada. Mode balosa. Ole fredo. La turu dadi fana kote maduri la turu da no yo kuma seki jigita. Nunu jigita ba de aya berekane ngade mulujo. Kido asagala kido amalula kido anafulula. Abe akili se babu bari de ma tonton ku. Jela Koroji ejo ngola sefolo Jela Koroji kloputu ulingu ni foso ye mali pewule me mamunu ngola nyama korokato lunyaji chodi murbo ni sumana ko murbo ni sumana tansa alislamia bafla ko kadi tobola la sinya makaka fara bulunga ko alislamia kemenani ko nere ko fa murbo ni sumana Bamba ko fle propaganda bamba ane problème ko jelu ara jumbara kero tigira pro jomala kone nejo caméramanu iya to warela amata tawat foda abe bagale Cameraman. Jelu. Upload. Namo. Coba lah. Almateru. Namo. Coba lah. Coba lah. This. Morbo fuma anis mana fuma. Oh, no sela ya. Au kamu sono e kamanja baliye ai chido do da ku kana shi. Ko kama ko no sela ya kifo ki wale numando. Kume ko ka barka pele pada ikakala ndonye kerengerenya na amemunga kenega swina nemo de sebo beta tuwa amito mola de kakenega ko kama ko ka to mola ko ale tonga kanuna sali ko to mola betle la tulufi ko kanudo onu sela ko ka tufo ka to wale numando kabi to ke ka to anola kala ka to na furuso kambe Sare ai ka kuma ben ni ka ya to namo je ya je ni ni bo mo fo ni namo anzu namo Zona namo Eni ba mai ro de ni de ni ro jao namo Bayaji bu la mo ba na namo Ya le vamos a mi namo Demanda la ura veke de amadia namo Ega ko sigo amadio ko bu mo na ken ni su de ka bo namo Mo le wala la ko mo ni su namo Ega ko bu ni ga ta ko ina su
Salifu, Andre Dike, Kanizu, Robert Amulazu, Namo